Actuellement, je vais vous faire un Mali kono Mali ko ka hanga fulni tanwe awbe an foko bismillah ko don ko keneka bakurba fule Organisation internationale de la migration OIM alin wayef ka buledi nyogomana uluye kenesi wala saka mo blasira anu kula donya tungala taka chejuguka awbe na wala wala sondon kibori kono ya saka mo kuna fonya ani ku blasira ramed nafaka kenesi ira sei sibila amena wala wala likawi ndon kibori kono ina fo antu nya fa ina to gomna baguru bola alamisa do novembre kalo kile mugan saba samba fla ani mugan saba san yere ma horena tali fere baka OIM na les organisation internationale de la migration alina baranyo ko ingren du migrant sigi mun kun dabole no kama oblasra ani ku kuna fonia tungala taka chejukuka nin kenen de fa ya kundiri no san gouverneur ma ni ali colonel major Ousmane Sangare jamna to côté tumbi actuellement da tokola anga ji anga lega solo naje Alamsa do novembre kalo kile mugan saba samba fla an mugan saba san fereba kene kan grand immigrant kene sigila mun de fa kun talino kadi san gouverneur mani o colonel major Ousmane Sangare ni baran sigira senga organisation internationale pour la migration OIM ani abara nyogon fe siga fon tuntunye kama la donya ani ko blasra tungala taka kololo kan ani fero ka sega soro tungala taka chejugu keleli kan choga muna Kashifina kau ani muso deme yasa ukasega bolom na yero soro. Onga jamana taka ko kusure. Demsanu baratu bulu. O baramta e koma. Anga demsen chama de ko papier tula. Foi tubulu. Bebo ku kesraga, srajaunga. O srajan kana kororo ko de bala. Ni matire ni wara dugu ma ko no bidu. Ibene tire bigila. O kororo kama jamana nyebo ya ka fo anga si ka fo ke ani demsonu che na ye si ka fo ke ka tara la fe ambe fe so anyere fe ya na makeni o déplacement subi o bala hana aya de déplacement aga so papier jojo mana ni ba to am se kasi anciero la ere di badene projet idée pour la OIM de là OIM be ka sensibilisation de guerre parce que ya tete mina ma million de ça pour qui ça fait donc solution du même de là donc il y a des projets en place à Mali gouvernement pour que les nous sensibiliser et quand donc le temps nous ni quoi faire on peut se faire sur caméra coréen tunga takala korofla ubuga segenye fo anyi ni sira zuwa korolo da mena ide parce que yene bi la baka yene ko badiro yene ba do ki baye ni mage yene ba do ki faye ni mage parce que ye avec ta conserve vraiment pour la normale wani mi iba ko ka tika to bato kono o wai wallahi dinna na na ampe ibise ka doke ma shiya kama ye shiya ka kai tisambe ba tisambe ya ba to ba to ne ka du me sa ya tremo ne to ra ka ko ka wele te ya ko ba ne ko ka wele ku fere ka wa tima parce que ni me ka te kana ni mi de ne ka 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 de Mado ka fola igato I faso la ka do soro I yere o ka usa igata tunga la Ni baroga yoran kera kana na fama mbaye ma chama tumbein ma munu tumbein ulu do bu ka famya nyefo anyi o em nga baro gere tiara la ne na la ni jarani ne ko do famya parce que avec jenu nga tuna takari ka gele am be jenu kan ko kuma bo de ya wo de don pour que kana ni projet kana get de me jenu ma effectivement famya an lang ma do nga ko ya ngi na digala quoi par rapport et tout la taka du masra conséquence na fait non quoi mais yoro gele ma jane do go strajele mi non quoi mais moi expliquer rien là quoi on est en baga na conséquence do mais strajele on no ya mo fo rien quoi voilà. Les grands du migrant ye OIM ni organisation internationale de migration ani ministère des Maliens établis à l'extérieur ka hakilina ani agence italienne pour la coopération au développement ka deme Manketo mo bega ni hakilina nunu la waleya o de wayef Mali
Yasa ka maaw ladɔnniya brigade citoyen kan JDH n'ale kanadakaw ka jɛkulu ye ye sigikafɔ dɔ bila sen kan mun ye ka brigade citoyen ani organisation féminine du district de Bamako bila sen kan nin sigikafɔ in jara kosɛbɛ maaw ye minnu sen yera nin ko in na Aisata Maiga bɛ ɲɛfɔli kɛ a ye. Alamisa don Novembre kalo tile 23 san 2023 Canadiens ka kunnafoni dila jɛkulu min bolofara bɛ Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ ye ko JDH. Ale ye kumaɲɔgɔnya dɔ boloda Mali kunnafonidiso la Brigade citoyenne ani Bamako muso jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Min bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya ka Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow fan fɛ. La rencontre qui se tient ce matin. Ɲɔgɔn ye min kɛra bi a jɛyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. N'an y'a ta k'a lajɛ fasoden ɲumanya ani a waleyali kɛrɛnkɛrɛnyala musow ani bogotiginiw fan fɛ a nafa ka bon kosɛbɛ. Bi bi na an ka kan ka kɛnyɛrɛye baaraw sabati wa u kan ka daminɛ sifinnakaw yɔrɔ wa ni yɛlɛmaliw fana tɛ se ka kɛ denmansaw kɔ. Et tout ceci, leurs mères ont une place importante dans ce dispositif. L'investissement, il faut investir, s'investir humainement, physiquement. Parfois, vous pouvez ne pas avoir... Jamana ko la a bɛ se ka kɛ se tɛ maa dɔw ye sɔrɔ sira fɛ nka o tigilamɔgɔw bɛ se k'u farikolo di ani k'u cɛsiri walasa k'u sen don jamana ɲɛta la. Aller sans un engagement donc citoyen. Ni kumaɲɔgɔnya in tun bɛ tali kɛ fɛn 3 kan n'o dɔ ye yɛrɛdi, cɛsiri ani wilikajɔ jamana ko la. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye ni waleya ɲuman in kɛbagaw fo kosɛbɛ. Alors tout d'abord moi je vais remercier le réseau des journalistes. Mais JDH maaw fo u ka nin waleya in na mun kɛra sababu ye ka sifinnakaw ani musojɛkulu fara ɲɔgɔn kan. M'a bisigiya k'a fɔ ko faamuyali caman sɔrɔla nin sigikafɔ in na. Pour cette initiative. M'a ɲini Mali musow fɛ hali sisan u k'u cɛsiri. Et ce qui est sûr c'est que leur participation. Ni kumaɲɔgɔnya in kɔfɛ Mali musow caman bɛ na danaya sɔrɔ ka don brigade citoyenne na. Comment adhérer à ces brigades là. Ni kumaɲɔgɔnya in senfɛ muso minnu tun bɛ kɛnɛ kan Bamako muso jɛkuluw tɔgɔ la y'a yira k'u bɛ n'u cɛsiri yɛlɛmali kɛcogo ɲuman na. Par rapport au thème choisi, moi je pense que nous en tant que femmes leaders. Babu mun taara nin kumaɲɔgɔnya in na ne bolo a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ne bɛ ka baara dɔ kɛ mun bɛ taa o sira fɛ. Ça c'est vraiment l'occasion pour moi de faire évaluer aussi mon projet. Ce que je retiens, ne sera ka mun faamuya nin sigikafɔ in na o de ye minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don sifilakaw ka ko ma o ka cɛsiri yaasa ka nin brigade citoyenne ninnu dayɛlɛ Bamako sigidaw la. Ka d'a kan Bamako sigidaw la ɲama tɔɔrɔ bɛ ka se maaw ma. An yɛrɛ kun b'an cɛsiri an ka sigidaw saniyaliko la. Brigade mun filɛ nin ye ka bila sen kan o bɛna dɔ fara an ka cɛsiri kan. La création de la brigade, je crois qu'on va plus renforcer les activités dans le quartier. Alamisa don Novembre kalo tile 23 san 2023 don min kɛrɛnkɛrɛnlen kun do ka kɛɲɛ Aramed ko la o baaraw kun filanan kɛra CICB la o mun denfaya kun dilen do cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye colonel Asimi Goita ye nin baara in kun cɛra ni jɔnjɔn di ye maire ma minnu kun cɛsirilen do kosɛbɛ nin ko in na Abdoulaye Mega bɛ walawalali kɛ aw ye. Don min kun sugandira ka kunnafoni di ani ka maaw bilasira Aramed ko kan a don in ɲɛnamayara alamisa don Novembre kalo tile 23 san 2023 CICB kɔnɔna na. A don in denfaya tun talen do k'a di jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma colonel Asimi Goita. Nous voici aujourd'hui. An filɛ yan bi ka don la ɲɛnamaya mun sugandira ka kunnafoni di ani ka maaw bilasira Aramed ko kan. Aw bisimila an fɛ yan Bamako sigida 3nan na yaasa ka nin don in la ɲɛnamaya. En commune du district de Bamako. De l'année dernière. Kata saluna kana bila ɲinana maa ba 400 de sera ka furakɛ fu la Aramed sababuya la. Jamana ɲɛmaaw kan ka fu Aramed ko la ka d'a kan a nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ. An kan ka fɛɛrɛ dɔ ta walasa ko in bɛ se ka mɛn cogo min na ni an ka wariw sarali ye ko in na n'o ye 100 sara o 100 sara 15 ye anam kɛsu la. O la jamana ɲɛmaaw b'u jɔ ni musaka tɔw ye ni o ye 100 sara o 100 sara 85 ɲɔgɔn na. Bɛɛ ka furako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ni o musaka bɛɛ bi jɔ jamana sɔrɔ la wari ta fan fɛ. Nous, les collectivités locales, nous devons prendre 15%. Jamana marabolo ɲɛmaa y'a yira
ko ni ramedi ko imbe talike jamana nyemago ye fere munuta wala sa jamana dun ka kenabi sabati togo mina. Dans un contexte marqué par la pression de la communauté internationale. Ka kɛ ni gɛlɛyaw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma diɲɛ siligi naani tɔnbaw fɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ ta walasa maliden bɛɛ ka furako bi se ka ɲɛnabɔ cogo min na ni o musaka bɛɛ bi jɔ jamana sɔrɔ la wari ta fan fɛ. Productive indépendamment de sa situation économique. Kalabankoro maire y'a yira ko maire caman de y'i sen don ramedi ka baaraw la Mali kɔnɔ. Nous avons été 13 mai 13 an tun ye maire tan saba de ye minnu sen yira ni ramedi musaka bɔli ta fan fɛ n b'a ɲini an tɔw fɛ u fana k'a ɲɔgɔn kɛ walasa an n'an bɛ fanga sɔrɔ cogo min na ka maaw dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ se bɛrɛ tɛ minnu ye. Le plus de population vulnérable. Ramedi bilala sen kan Anam ale ni Mali ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma olu ka bolo di ɲɔgɔn ma fɛ. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a ka kunnafoni bɛ lase aw ma teliya la Maimuna daw fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoni Bamako conseil de district ale ni commune 2 conseil communal ani commune 4 conseil communal Bamako district la olu kɔni bɔra o nɔ la ka kɛɲɛ ni ministre bɛ sigi ka fɔ min kɛ araba o araba ka kɛɲɛ ni ministre d'état ni o ye Abdoulaye Maïga ale ka laɲini kɔfɛ. Alamisa don novembre kalo tile 23 General Abdourahmane Chani ale kɔni ye taama kɛ kana Mali la o mun y'a ka taama fɔlɔ ye kabini a sigira cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la Mohamed Bazoum ka fanga dabirilen kɔ a nakun kun ye ka teriya ani baaraɲɔgɔnya sinsin Mali ni Niger jamana cɛ. Faransi ministre min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla ko ma y'a yira a ka laseli dɔ senfɛ Pekin Chine faba kɔnɔ k'u jigi b'a kan ko Chine bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa a sen kana ye Russie ni Ukraine cɛ kɛlɛ la. Maa minnu bɛna kanbɔ kalafili nata la RDC kaw fɛ minnu ni jamana ɲɛmaaw tɛ fankelen fɛ olu y'a yira alamisa don ko cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don kalafili labɛnni kow ma ni o ye commission électorale nationale indépendante ye k'a ma se a ka baaraw la kalafili kow ɲɛnabɔli la o siratigɛ la u y'a yira k'u bɛna taa ɲɛfɔ jamana kiribulonba la. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ a ye k'aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.